Man City, Inter Milan, Ligue des Champions finale à match bana donc Sisi koni gagna 1-0 mom nya bido akra Rodrigo bo mo tamantin tout ce qu'il y a no match bena ke comme na tiar la mato sansika kadaka Inter Citizen segen premier mi-temps na donc et puis Inter fana occasion chama soro katme City ka mais City koni be ala e wol de quartier dia donc ala e ni kupu inde do lu quartier la lu koni sera ka finalinta note tiar la Inter segen et puis occasion chama ba de soro occasion neti chama mais o maseka bela o maseka binu nje donc bi caman ba de jawda kore kwa defo donc mati bon caman tun sigla no ko City yɛrɛ bɛna en kan sigi dala mais Milan nunu donc mason donc yo ballon ɲɛnaman ta donc a kɛra final ɲɛnama ye parce que équipe fila nunu bɛɛ jouera harni kasoro donc an bɛ se ka fɔ Inter de fɛngɛla ka ɲa olu de occasion caman sɔrɔ mais malheureusement donc olu de tira fana quoi ballon tan bɔ cogo la donc système de jeu de entraînement avec comme be match préparé kanya quoi donc match préparé la kanya ni Inter fanfela la je match baro ku match préparé rede donc tum se ka cité mais ala de makira la ni occasion nous ta la je donc ani city u fem fam ya u city ka jouer tout de tia donc city man ka bolo sugu munta donc ina fo ka tic tac nous Milan nunu de fam donc City ma se ko join la sigi sen ka choko silla donc Milan nunu tum preselen tum ma sera ou maîtriser to la quoi voilà final zero quand même City gagnera donc on y au ka Ligue des Champions folo donc on fera to do na histoire qu'on a là donc on mbeke City ka Ligue des Champions folo donc on mbeke au ka triplé fana ni na saison qu'on a donc on va faut félicitations ko Pep Guardiola na ka équipe mo de la Bladile donc Pep Guardiola depuis bora Barça la ma Ligue des Champions ta ay équipe fin internet donc on se kata ay barne fenge bani City fana tara final la utira tuguni bon nyina koni bon ala nyina ta do agartigala ba fo bravo donc match adira quoi donc ninde ndo bolo vidéo tena janya donc ko na nyina ka vidéo la ke ka partager et surtout ni mo croire donc il abonné pour que ka force dona wala kambe watu vraiment donc antu manka ni vidéo de free fitinin de ke donc Manchester City aleni Inter Milan donc en match bana 1-0 donc Rodrigo allez bien donc ninde tumambolo abe merci beaucoup akambe watu vraiment akana nyina kanga vidéo ni like ka partager puis ni vidéo ni nyambo croire toujours il abonné ni vidéo ndere ba like ka partager donc kelen ramen nyambo donc yambe kuma volontaire surtout transfert rumeur donc après no lu be kama donc information kun tena côté ya kelen ramen nyambo la famille salam prend félicitations à City.